Bisimila hôtel Lafia la Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni courant tigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye courant tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye tubabukalo ale tile sabanan ye bi ye n'o ye mɛn ye tubabukalo a tile duuru kalo duurunan tile saba ye bi ye san 2026 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fala ye bi don in ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke naani bolo ko kunnafonidilaw tɔgɔ la don do le 3 mai diɲɛ bɛɛ dun fana ɲɛ b'a la anw ka jamana ngalon min bɛ ka ta ka d'a la su ni tile maaw fɛ maa minnu ka ci tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu bɛ baara min na ko o ye kunnafonidi kɛcogo dɔ ye kunnafonidi sariyaw a b'a yira k'a fɔ ko i bɛ taa kunnafoni ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ i yɛrɛ ɲɛ mana siga min kan i k'o lakali maaw ye a bɛ san joli bɔ minnu filɛ nin ye nin kuma ninnu na ka ɲɛsin anw ka jamana ma u ti yan u ka ciden ti yan nka maa kelen kelen minnu bɛ yan hali bi n'olu bɛ kunnafoni d'u ma n'u b'u sinsin o kan wa a yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu marafatigiw ye bamanci wale kɛbaaw ka ja talenw o fana bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'o o dɔn nka anw ka jamana se min b'an ye bi an bɛ ka o kɛ k'u kunbɛn bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ fala ye ko ni sa bɔra dingɛ kɔnɔ k'i sɔrɔ ni bere min ye i b'i jija n'o o ye nka an bɛ fɛn kelen f'i ye ni denmisɛnninw b'i fɛ yen fala ye i bɛ se k'u lasiran ni fɛn min ye n'i b'a bɔ kuma bɛɛ a laban o tɛ siran dɛ ninnu ka don o don k'a jibina nkalon tigɛ ka da anw ma u yɛrɛ ɲɛ b'a la bi ni tiɲɛ don ni nkalon don ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama kunun ko dugu lamininen sitɛriniw donna kunna sini ko nin bɛ kɛ yan fɛ o maa olu fara wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na halisa an b'a ɲini an yɛrɛ ka dugudenw fɛ k'a ɲini an ka jamanadenw fɛ a y'aw sen bɔ jajuguw labilali la bɔlɔlɔ sanfɛ a y'aw sen bɔ jajuguw tilali la a y'aw sen bɔ kuma jatigindanw fɔli la a y'aw kɔlɔsi aw ka bɔlɔlɔ siraw fɛ aw ka baarakɛ siraw fɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la fala ye ko tiɲɛ don couvre-feu banna nka sɛgɛsɛgɛli ma ban Bamakɔ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka papiyew k'i taama ɲɔgɔn ye i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i k'a kɛ a ka kɛ i bolo bi ye mɛn kalo tile 3 ye fala ye kunnafonidilaw tɔgɔla don do Mali ɲinanta in baro sigibaba k'a la min ye maison de la presse ye a ye gafe min bɔ sini ni Ala sɔnna a ma
a kɔnɔ kumaw ana olu bɛɛ lajɛlen fɔ maaw ye k'a yira diɲɛmaa na k'u bɛ ka min fɔ u bɛ ka min lakali u bɛ ka fɛn minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma ani tiɲɛ cɛ ka jan an bɛ ala fo ka ala barika da fɛn o fɛn n'a kɛra tile 7 b'a kɔfɛ fala ye bi an bɛ Sajo Kamara ka du maaw fo fala ye kun ti di kuntigi kɔ dɛ ko bɛ kɛ maa la min ka jugu nin ye nka n'a fɔra dudenw na u y'a bila limaniya minɛn kɔnɔ fala ye an k'u fo jamana ɲɛmaaw u ye wulikajɔ min kɛ ka bɛn ni ko in ye an k'u fana fo nka foli belebeleba foli girimanba o ye malidenw cɛman na musomanw ta ye denmisɛnnilakaw an fana b'an dafara maaw ka fala ye maa minnu ko bi k'a ka to ten sa olu fana ka se k'u fasa don u faso lakanali la ni jamana tɛ se ka finitigiw bila fa bɛɛ fɛ u k'o jateminɛ an k'an cɛsiri an ka kanw ka fala ye an bɛ segin a kan an k'an cɛsiri an ka kanw kan perezan bɔra o don ko ka kuma kunfɔlɔ kɛ tubabukan na fala ye u kun k'a to a ka kuma fɔlɔ bamanankan na n'a tilar'o la u ka nanzarakan in bila a la an ka bɔ ko dɔw kɔnɔna na an k'an yɛrɛ ta dɔɔni dɔɔni maa ladegela n'i ma sɛgɛn i bɛ fili ko caman bɛ yen a tɛ taa ni dusu ye an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni nka bi Sajo ka fatuli kan ka kɛ misali ye maliden bɛɛ bolo a kan ka cɛsiri kura don an ka ko la a kan ka taabolo kura don an ka ko la nin kan ka an bɔ waajulu ye fala ye sabula kitabutigi yɛrɛ ko ni saya ma maa min waaju foyi tɛ yen min bɛ se k'i waaju ka tɛmɛ o kan an k'an jija nin ka kɛ kalali sira ye nin ka kɛ tuguli sira ye nin ka kɛ ɲɔgɔnminɛ sira ye nin kana kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min na maaw kɔ don ɲɔgɔn na nin k'a to an ka jamanadenw ka bɔ kiiriw tigɛli la u yɛrɛ ye fala ye maaw bɛ min fɔ bamanankan na tiɲɛ don dɛ ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ se min na k'o kɛ i tɛ se min na k'a fɔ ne tɛ se nin na ka tilennenya ni laadiriya ni danaya ta ka baara kɛ an bɛ degun fɛn fɛn a bɛɛ bɛ nɔgɔya n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ an ka gazuwali bɛ yɔrɔ min u k'a yɔrɔ fɔ an ye taji bɛ don anw tɛ gazuwali ye minnu b'a ko kunna an b'a fɛ k'a ɲɛdɔn gazuwali bɛ taa min stasiyɔntigiw t'a sɔrɔ baarakɛlaw t'a sɔrɔ takisitigiw t'a sɔrɔ mobilitigiw t'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw t'a sɔrɔ stasiyɔn kɔnɔna bɛ se ka kalo kɛ kalo ni kalo n'i nana i tɛ gazuwali ɲɛ la min bɛ don a bɛ taa min an b'a fɛ k'a faamu fala ye n ye wele bila ɲɛmaa dɔ ma a bɛ ko in ko kunna a ko k'a bɛna na n jaabi n sigilen don k'a ka jaabi kɔnɔ fala ye a ka n jaabi n b'a fɛ ka maaw kunnafoni ni gazuwali sɔrɔta min bɛ don ni gazuwali t'a la fana u k'o fana fɔ an k'o fana faamu n'o tɛ bi kɔni Bamakɔ yaasa i ka se ka gazuwali sɔrɔ fo n'i taara ta n tɛ san sɔngɔ la dɛ sɔngɔ min sigilen don gouvernement fɛ o kɔfɛ minnu bɛ se k'a sɔrɔ olu kɔni bɛ yen donc ninnu ye fɛɛrɛw ye ninnu ye kumaw ye an b'a fɛ ka minnu fɔ mɛ kalo ale kɔnɔna na kibaruyaw sira fɛ fala ye yɔrɔ kunun ko an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko procureur près tribunal militaire ale jabala o ye cour suprême ye fala ye ale ye sɛgɛsɛgɛli belebeleba dayɛlɛ ka kɛ ni waleya minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ kunun ko an y'a mɛn ko min ye Segukaw ka Bamuntaga ye ko wele bilala a ma k'a ka taa k'u bɛ taa lamɛn an ye somaw wele ka limanaw wele maa minnu bɛ ko in kunna u ko k'u bɛ se ka dan min na fɔlɔ kunun ko Muntaga welela a wele kun ye mun ye weleli bɛ taa sira jumɛn fɛ fala u ma se k'o dɔn fɔlɔ sabula sɛbɛn kɔnɔna a bɛɛ lajɛlen n'a taabolo don nka an kɔni ye min jateminɛ ɲininiba min bɛ senna bi wulikajɔ min bɛ senna bi waleya min bɛ senna ka kɛ ni wale degun minnu ye an sɔrɔ afirikalo tile 25 sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛla o la an kɔni y'a kɛ o hukumu kɔnɔna ye nka n'Ala sɔnn'a ma an bolo bɛ da ko kisɛ ka sini sabula baara bɛ kɛ sini ntɛnɛn baarakɛyɔrɔw bɛ dayɛlɛ kiiribonw bɛ dayɛlɛ solaldobaw na sɔrɔ an na somaw fana ka gɛrɛ u la kosɛbɛ hali bi ka faranfasiya di jamanadenw ma n'o tɛ maitre Muntaga Tall nin waati laban in na sɔrɔdasi minnu minɛnen don fala ye ale olu ka kiiri ko caman ɲɛnabɔ ale wulikajɔ caman kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o baaraw hukumu kɔnɔna na ani olu fana gɛrɛla ɲɔgɔn na ni Ala sɔnn'a ma min fana bɛ ka fɔ an na o sɛgɛsɛgɛ k'o da maaw tulo kan fala ye kunun an ye buguninka dɔw sɔrɔ u ko min ye Musa Jane ye Musa Jane i b'a dɔn k'a fɔ ale ye maa ye wolomasiri ta b'a don sɛgɛsɛgɛli min fɔra ni Alassane Jalo n'ale fatura n'ale sɔrɔdasi gɛnnen ye ni ale bɛ o la
sergent Jagarija Sojo ni obo olawe sura semi me barala alibi adjan Musa Jane Falai ko ale de mina ko kuninga ofe minali impma chayara anye sege minge ka nyiningali ke Falai ugo miye ma ko fole nye aminena buguni dondala no ye buguni ni be bobo mako kata buguni Falai ibe doyoro min fe na fo mako postu entrée adminena olu mawde fe jonu tumo keneka armée alega boloframbe na fo mako ate olu mako tumbe polisu tumbe gendarme tumbe miye musaye ale kungele no kike iba foto ko dala irido wa antaro jume so tramani munu me charbonta katana ye kabotogo dawla akumbo o dola dlono no iko paranti dlono no tugo na Falai una na se buguni ndondola sura suye mobulu fuyeli damine o fuyeli sefe Musa nana e ka fo aletna na kisi ngo na akwa be duru do fiena ak duru do fo fiena ay kogota kichu ola sura simunu mei ulu ye mugu kan wili Fala mbeni ngangare da ye bire ni ye sura sike ko ni tir de sommation ke ni be kenega ijo kana bui no na de tir de sommation ko ve ni bori no na abe mugu chila tir de sommation koro de ibe yoro min dai ni yo dansago abe mugu chila na ya ja abe mugu kunama jiginga be idisima donc mako famia tir de sommation de koroy car c'est be yoro min kana boy o Musa ye surasie tir de sommation inkele sino ka kunyi senvade apma fe ka duru do fiana tuguni akele ngo yemi ga ida duguma unana mina ka melatu do ala melatu do ne ala minye nyiningali o kunkela fora kra fe ate maufe sabula ulebe nyema ya la kene nga no posu nye uye Musa nyininga etogo awkalo to Musa jara uya nyininga tuni ko pièce bi gwa ko pièce ta ku aba fo telephone ma ko buton ma ayobo ani wakele o de yira posu mi fini folo mutu ma ka fini kono melatu do da tegala Falai ate mawya momoli damine utara soro aka jufa kono mi ye passeport ba ku telephone dagabana fla mi so ko ta se fo wa keme nyanama o fla fana ba ku sefa war Musa ga fana yira ku mi nga tan wa bi woroyi o fana tume abolo ola sa minye surasi munu ye tege kaka ani polisi munu be ulu yuka nyama wele no oye ate nyama e buguni ko aywa amega masigana ma minyini ko ambulo dara doka nyama ko ku ka la teme gendarme la ka ma Falai ola sa minye polisu ga mobilier adono ko na ani ate ma ko tana e buguni dugu ko nana o de ko fa sa nyama ye wele ma da bla tuguni ku ka fere bela jirenge dugu ngana Musa soro de fao fembe no ye gosile u kanu daka nin toro fo u kana sama u ka minega nye choi sabula umago babala nyiningalu olu srafe Musa dendenate ma wula ka bobo mago ya Falai wolu masri tabola kata Musa no fe sotrama mi me no ye sarbonta sotrama e prantika ni chauffeur Falai kunu olu shira polisu bulu mi ye bara nye akera nin togo ina ka kena anga kuna fonu sorolo nye kunu ngo Musa Jane na kungara Musa Jaraye tega dara ka wale togo be procureur ka sebona la inu olube ka ke Falai dogo ku ingonna na ina fo nya fiye togo mi akera tasibla ye akera miri ye Sajo Kamara ka soma elemali o janaja kene sigira Falai mami fatura ka du kono Afrika lo tle muga ani duru bela jile bora ka janaja kene ke koy mi ye Bamako jeni konna na ko nyama ya tume general d'armée Asimi bolo Afrika lo tle bisaba malde chemana musoma bela jile nana kene kay uye jonjon di Sajo ma no uye general d'armée mi minye kayira sako afatule ngo fe o jalay o taraka de ama minye malide unye ayesi mau miye lagine kauye jie fantani nani lasigide munu manfea bela jile nana kana kene ina kana miye Sajo ye kana miye akasuka nkasike Falai limanau balmau terisrau jeni bara bane Falai lazara wati aynyon soro dubala no ye kawarala kawga duye katima libugu kondana janaja asuganseli otarake ye islamedina min fo yo kay mama fale munu nana saku bela jile fo minye dogo ku kondana fana ayera ka fo bara famba ye taligamina o ye Sajo ka janaja ye niye jamana kuntigi ye
ale yɛrɛ senyera baaraba minnu na sa o ye labɛnw kɛcogow ye ale ni ka se ka taa Sadio ninnu ka du kɔnɔ fala ye wolomasiri taba o bɛna ta olu b'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la hali bi Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ okumu kolo kɔnɔna na sa lakana kɔni bɛ ka sabati bi cogo min na a bɛ ka sabati ten min ye Mali jamanadenw ye u ka minisiri min bɛ n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ale fana tun bɛ nin dɔgɔkun na Burkina Faso kaw fɛ yen fala ye dɔgɔkun kelen min sigira Burkina Faso fɛ n'o bɛ tali kɛ u ka seko ni dɔnko a tako 22nan na u taara sigi bobokaw fɛ yen avril kalo tile 25 ka taa se mai kalo tile 2 ma minisiri Mahmud Dafe ka taa se premier ministre ma Abdoulaye Diop olu yera kɛnɛ kan yen nka waati min na ko nana gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ yan Abdoulaye Mayiga ale segira ka na Bamako yaasa janaja minnu bɛ ani baara min bɛ Mahmud Dafe ale tora ko kunna Burkinakaw fɛ yen Mali seko n'a dɔnko tigilamaw u y'u bila u filani dɛbɛ la Nɛba Solo tun bɛ yen a n'a ka baladuma min y'an ka gwadomusow ye n'an ka tobilikɛlaw olu fana tun bɛ yen an ka yiri maani tigilamaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara sa min ye an ka jamanaden fɛn bɛ Wagadugu ni Bobo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka taa fara AES taw kan u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ fala nin dɔgɔkun in na fana labɛnw bɛ ka sabati ko an ka hijidenw bɛ se ka taa cogo min ka degun yɛrɛ baara la dɛ a yirala k'a fɔ ko Egyptaire n'ale kan ka taa ni hijiden ba 4 ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko u tɛ se ka taa n'olu ye fala ye ko taji sɔngɔ gɛlɛyara min ye Ibrahima Jawara ye ni ale bɛ an ka hijita kunnafoniw di kunnafoni di min kɛra kununko a ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'aw filɛ an balima asilamɛw ni anw ye maison de aji la kunnafoni cunenba bɛ yen nɔ samedi doyaba in na le 2 mai 2026 an balimaw maison de aji ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise a ye wele bila kunnafonidilaw ma bi journalisiw k'u wele ka taga bureau kɔnɔ kunnafoni ni ka bɔ ka bi compagnie min bɛ yen nɔ n'an k'a ma k'a fɔ Egyptaire n'ale ye avion compagnie ye a bɛ taa ni hijidenw ye an balimaw hiji la o compagnie ba in sa Egyptaire a tun kɛn bɛ ka contrat signé ni Mali agent de voyage dɔw ye k'a fɔ a bɛ taa n'u ka hijidenw ye an balimaw Egyptaire a tun kan ka taa ni hijiden min ye sa o de ye hijiden ba 4 ye Allahu Akbar 4000 pèlerins o la sa kunnafoni k'u y'a bɔ k'a bin k'a fɔ olu ka contrat k'u y'a kase koyi k'u tɛ se ka taa ni Mali hijidenw ye an balimaw kibaruya sera an ma Egypte service fan fɛ parce que société dɔ de bɛ yen ani égyptiens bɛ baara kɛ olu bɛ taa ni Mali hijidenw ye donc ni société in y'a kibaruya a y'a sɛn an ma k'a fɔ ko Egypte ka avion minnu bɛ taa ni mɔgɔ ye ko olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko ni ɲinan opération min bɛna kɛ ni na opération in na olu y'a bɔ a ma accord ma se ka sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ka d'a kan ko fɛn min ye tajiko ye n'o ye avion taji ye kérosène ko o sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin waati in na o la k'olu tun ye bɛnkan min kɛ ni agent de voyage dɔw ye k'a fɔ u bɛ taa ni mɔgɔ ba 4 ye hiji la k'u y'u ka bɛnkan in bɔ a ma ko y'an balimaw nga nin compagnie ba in Egyptaire ko walasa olu ka bɛnkan in to a cogoya la ko fɔ ka $300 o de ka fara hijiden bɛɛ ka wari kan an balimaw ko n'o ma se ka kɛ k'olu ka bɛnkan in kɔni ka taa ni Mali hijiden ba 4 ye k'olu y'a bɔ a ma ko y'an balimaw nin kunnafoniba in maison de aji ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise a y'an wele bi ka ni kunnafoniba in d'an kulo kan bi tilegan in na midi waati a ka bureau la maison de aji la lahala min bɛ duɲɛ kɔnɔ bi ko taji sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ ani situation sécuritaire fana min bɛ Mali la donc o hukumu kɔnɔna na ko banbaliya ma se ka sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na olu y'o u ka vol min kan ka taa depuis kunu o vol u y'u annulé ka bɔ yen pewu nin vol ninnu a bɛ Mali hijida min concerné o ye ba 4 hakɛ o de bɛ nin vol ninnu kan vol 13 de don Dr Abdul Fatah Sise a y'a yira na k'a fɔ nin kunnafoni ko u y'a ta k'a lase Mali gouvernement ma Mali ɲɛmɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɛ ka wuli k'u jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ cogoya min na Mali hijiden ba 13 ni 323 a bɛɛ ka se ka taa hiji la an balima silamɛw donc o hukumu kɔnɔna na maison de haji an b'a ɲininka hijidenw fɛ o k'u hakili sigi kosɛbɛ nin kibaruya in bɛɛ b'a kalama
disposition B5 kan pour que an ka se ka solution sɔrɔ a la joona pour que hijiden kelen kana se ka tɔn yan n'ala sɔnna inshallah. Donc o kibaruya de sera an ma. Donc a bɛ égyptière ka hijidenw minnu bɛ taa égyptière fan fɛ a b'o de concerner ani agence de voyage minnu ye min bɛ ni lahali na. Ni kɔni ye gɛlɛyaba ye dɛ, an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala k'a to solution ka se ka sɔrɔ a la alhamdulilahi rabil alamin. Nin kun ye kunnafoni teliman ye ka bɔ maison de aji ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la Dr Abdul Fattah Sise. Ala ka daɲuman don a ko la, ala k'a ko nɔgɔya ka da ka nin waati in na ɲɛmɔgɔw wulilen bɛ k'u jɛ su ni tile cogoya min nin gɛlɛya in a ka se ka dilan égyptaire ani agent de voyage minnu bɛ yen n'u ye kɔntara se u ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ni ce aw ni bagaji. Ibrahim Jawara, assalamu alaikum. Kunungo malide minnu bɛ New York kaw fɛ yen olu bɔra ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma min ye dɛmɛ ye k'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. U kɔni y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka cɛsiri kɛ cogo sugu bɛɛ la Mali kɔnɔna bɛ se ka lakana cogo min, malidenw bɛ se ka lakana cogo min, baara bɛ se ka kɛ cogo min na min ye hakilisigi ni basigi ani kunnafoni jatigita ani kunnafoni kuntan minnu bɛ yen ka se ka olu bɛ yen min ye maliden minnu bɛ New York kaw fɛ olu ka tɔn ɲɛmaa danga n'o Ibrahim Diallo ye ale laseli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. Kɛlɛcogo la mun kan ka kɛ ladilikan ye pour nous et pour les générations à venir. Ko AES et en particulier le Mali kan bɛ kɛlɛ mun na an bɛ farafinna bɛɛ ka kɛlɛ la. Et je le répète, mɔgɔ minnu y'a fɔ c'est des Américains. An n'u ye interview kɛ sɔgɔmada in na mɔgɔ caman ye sur les réseaux. Kan bɛ farafinna bɛɛ ka kɛlɛ la. Sadio Bini, ils ont beaucoup insisté et j'ai été agréablement surpris car donc ou le monde dans Sadio là, hali en AES mɔgɔ caman bɛ an t'o dɔw la tellement que ils ont fait leur leçon u kana na kuma u kunfɛ an k'a dɔn u bɛ ka mun fɔ u b'a dɔn. A diyara n ye a bonyana ma o de la n ko n tɛ se ka tɛmɛ ni ma kuma ta pour leur dire bon merci. U ka hakili ɲumanya baara la et en même temps u ni mɔgɔ min nana ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ association kelen na n ɲinɛna tɔgɔ kɔ mais elle se reconnaîtra, c'est une sœur de la Côte d'Ivoire a fana ye intervention Aïdara voilà a ka intervention diyara n ye kojugu a yɔrɔ jumɛn diyara n ye a ko an fɛ yen n'i sigi ɲɔgɔn ka so bɛ ka jeni i ka n'i sigi ɲɔgɔn ka so don c'est elle. Thank you so much. Ni Aïdara y'a se yɛrɛ ka so ma don min i b'a dɔn ko ko ja ne kun kan ka sigi ɲɔgɔn dɛmɛ ka tasuma in faga n'u tilara Mali la bɛɛ ɲɛ bɛ bolo sigiyɔrɔ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ninnu mana tila Mali la ko o dugu tɛ o jamana tɛ Afrique qui est safe haram n'u tilara na u bɛ solution sɔrɔ cogo cogo u bɛ stratégie sɔrɔ cogo cogo c'est des gens u hakilila ka bon nin sira de kan u bɛ se ka ɲumanni kɛ dɛ u bɛ se ka tiɲɛni fana kɛ a ɲuman na wa hali tɔgɔ bɛ y'a la donc an kana an sigi les peuples africains aw kana aw sigi ko Mali kɛlɛ don les peuples africains aw kana aw sigi ko AES kɛlɛ don nin kɛlɛ in ça nous concerne tous. Maintenant, on arrive à venir tuer un général d'armée dans son domicile. On est tous concernés. Voilà, Kenakai, Migné, Anga Ségrégé Koro. Badlabugu école fondamentale Mamadou Guino Simagala n'o ye Mohamed Kanté ale yɛrɛ kɛra américain ye sawo a sigilen do yen a fana ye kuma ta min ye Kanté an ka jɛ k'a lamɛn Ségrégé. Malien den yɛrɛ den fo les vrais fils du Mali du peuple malien an bɛ an bi na an bɛ Mali ko la an bɛ Afrique ko la. On m'a mis problème ba andala bibi la Malila. Il faut qu'un Malien anga donc un Malien. Na forme Malien. Ça veut dire la DRI. On a été
sincérité et dignité. Ça, c'est le peuple malien. Grâce Minanka, un malien, un yomine, un yomine, Jamana Tamani Malinte, Massistra Jamanenki, un malien. Mais Asmi Fao, Ndemoro Kone Fao, Nde Sadio Fao, Nde Wagefe, Nde Maliki Jaoufe, au côté, Amé Maliko là. Il faut que chacun de nous pense à l'intérêt supérieur du Mali. L'intérêt personnel, égoïste, en haut plat crève. Faisons face à l'intérêt du peuple malien. On m'a mis, avant de continuer, permettez-moi de remercier le président Ibé du Burkina pour son soutien. Après Ibé, permettez-moi de remercier le président du Niger, Tchani. Non, Boraï, bien vrai qu'il y a un frère qui n'est pas de l'AS qui nous a soutenu, le président de la Guinée, Mamadou Doumbia. Camarades, il va venir, Inch'Allah. à mes fins de fois, on a bureau Mouroyana. On a invité Kana. On ne peut pas comprendre que tous les membres du bureau habitent à Sokolo quand on doit Kanama. Bouyantala. Vraiment. Bouyantala. Il faut qu'ils arrêtent ça. Yes. Non, vous le Kana. Yes. Et vous restez avec nous jusqu'à la fin. Yes. Il ne faut pas rentrer à l'intérieur pour vous cacher là-bas. Bouyantala. Il faut que ça s'arrête. De l'autre côté, camarades, Ani Mohamed Diala, qui nous a aidé beaucoup, qu'on peut l'appeler le maître du monde, je le mets Poutine. Nous remercions Poutine pour son soutien. Yes. Non, pour Bibina, Sadio Katayella, Sadio Mabon, Sadio est parti s'y reposer. Elle va continuer le combat au niveau de l'au-delà. Inch'Allah. Et dans ce cas, on a une proposition à faire à nos autorités du Mali de baptiser la région de Kidal et la région Sadio Kamara. Yes. Oui, on est d'accord. C'est une proposition que nous soumettrons aux autorités. Et la deuxième proposition concerne quand Koura fait fin Djora, de choisir au moins 5 quand Kenenda Sadio Mousso Togola, quand Kanda a Den Flau, ou nous choisit quand Kanda ou nous fera Togola par rapport à cette. C'est une proposition que nous, comme blanc, en autorité, Nyakoro Kadjatemene. Nos camarades encore, à même Faïna, à Yomene. Les traites. Les traites. Si je dis les traites, à ma femme. Les traites. Les traites. Les vendus. Les vendus. Les corrompus. Les corrompus. Les vendus. Les traites. Camarades, le Boraï, le continent toujours à voir à bas. Macron. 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 Ado. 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 Camarades, maintenant non Boraï. Ni un pays nous fait un terroriste. Ni un pays nous fait un terroriste. Algérie. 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 La France. La France. Falay kunu min ye pari ye ne yɛrɛ olu ka